De frappe des drones de et drone capital la capitale contre la débriefé en fait en plus au bonheur qu'on fait occidentaux précisément américains borani information de l'écart Irak a qu'à faut contre offensive principale de la bain ben d'une grande envergure à au coin fnk pour gaga formé à basse aux vidéos l'ipc gâteau et vos vidéos la barreau là il y a des vidéos frêle d'amener canadien pour guérir à couragie dans l'arrivée d'une boutonnée quand on la sera des vidéo ma et c'est parti pour la vidéo. Sanitaire Mali est boutigué, mon sanitaire minan ou ferré. Et mon robe, qui est ce qu'on a renouvé, qu'à Tienyak, il y sanitaire Mali est u be mina caamanw feere i n'a fɔ dushiw lavabow vesedelusyw ani spotiw lustruw lustru bulutu fulamaw oni mirwar ledw ni mɔgɔw be minan fɛn a fɛna koo be sanitɛrɛ mina de kɔfɔ be se k'i sɛnfa jɔona ka se sanitɛrɛ mali mɔgɔw fɛ u ka butigi caaman be bamako yan dɔ filɛ n ye yirimajɔ stadi 26 marsi kɔfɛ dɔ fɛnɛ be suguba la ka fɛnɛ u ka butigi kura dɔ fɛnɛ da yɛlɛnna kati sira yɛrɛ kan Ni Yelena kuluba koti sanfe station total mire fleni goshi fe minan chama de besro ena mako besaniter milouna abse vous kontakten ni numero kano e 77 75 66 19 namo pouvez ku contacter ni numero fenekano 67 02 84 92 bon maintenant madame ni ukrainien en contre-offensive indi na foba kalamatu mi avec calo flain ronandbo presque calo doere

ibisaba woswwajoli ɲɔgɔn bʋʋ bolo donk sorasi grupu ni grupu ni ninu tara ni wakati n nio ma sira sɔrɔ Quand donne nous et groupe d'eau, blaratanon, à serasoro, ou groupe ou reblaratatouni, donc chien folola ou kokouye brigadi, c'est-à-dire bataille montagne, ron ou li kata, donc ou l'oum donc ou ga fem de chamam nenou la ou femem ou chamam fene sarah. Mais avec tout ça, on va continuer en plus au bolenkofe ni ou ratina ou ya ira kafoukoube feka, phase principal ire de damne, no ou contre-offensive ou phase principale principal ire, donc ou ga ben, c'est-à-dire sur la simounou koumbe, nou, mais réservou donc ou ou le bla ba iriga ou dema ou alasta ou bsekanatomi kana

L'enseignement ou la bataille ou, ou formera occidentaux de fait, donc le objectif est que c'est que do récupérer les gens qui

bon ko militopole nafa bon, ka bon kosɔbɛ ko parske sira basaba de be mu bɛ tɛmɛ dugu ɲi fɛ nuu sira koo minɛ ko parsk irusuu ka aprovisionnɛmaŋt énerijie ni fɛŋw na o be tɛmɛ dugu ɲi de fɛ donk u ka objektif ba yɛrɛ wo de u be fɛ ka perse kɛ ka sorɔ ka yɛ minɛ en plus au bolin qu'au fait femme y a accord céréalière qu'au y a ali biru souma donc euh, ukrainien on a battu un peu ville film nanoy ville portière odessa donc il frappe au bâton et un contrôle rencontre l'année explique on a kafoko cathédrale au donc à dire ukrainien on a conserver en plus où il frappe au bâton et que a monte la salle au lieu mochamani torala donc au afin ukrainien on a bougé drone navalou bladilla romo nous fait anouk bouglan romona idusuw ka ministɛrɛ de la défansi mɔgɔw ko k'u ye frapuw baden ne kɛ yen ɔrɔnun kɔntru la walasa ka se ka yentiɛ u kana na se ka ataki wɛrɛkiw ka pɔno kɔntrula usua u ka ɛnfrastructure dɔw kɔntrula lakrimɛ kɔnɔna la

rnwka president volodimir zelenski borani déclarasiɔn dɔ ye k yira kfɔ ko jumadon sofɛ ko yirisuw ye frapu kɛ u ka vile do kontra nu ba wele ko dnipro dn ko frape de misili y'u ka emablu ba dow de tushe dno batima nnu cɛla u ka service de sécuritéw kunbe baarakɛyɔrɔ dɔ la misiliw ye yɛnfɛnɛ tushe u ka ministre de linteriɛr ye wele bla u ka service de sécurité mɔgɔw ma aniu ka administration militarw do k'u ye fɛrɛ bɛ sigi seka walasa mɔgɔ minu tusera frap nnu fɛ walasa deme kaseka di uma blasituation souscontrole la ye tu en plus o bolen kfɛ a y' yira kf ko rusiw be pini u ka kwale nn u be ka bingniya wale n kojuumu ta k'olu ka jamanakɔndenw segɛrɛ bonnf yeiktmi rusiw ka frapum kɛra vandredi don sofɛ u ye ukrninw ka service de sécurité mɔgɔw ka bama do tuse bon ataki klkfɛ rusiw brk'ayra kf ko frapu i kɛra u ka emablemu kontrola kofinetiri dɔw de cira kommɛn ala ya kɛ mɔgɔ masa wafɛnɛ mɔgɔma bana k'olu sera ka ataki ne dju setadiri u sera ka drɔninu dɔ lasegin mɛn malerɛsɛman a dɔw tara bin u ka emabl dɔ kan k'o parti dɔ tiɛ o bolen kɔfɛ ukreniyɛw fɛnɛ ka vil dɔ be n'u b'a wele ko sumi a yirala kafɔ ko samediden fɛnɛ sufɛ vɛr 2 wagatinnu koirisuw ye frapu kɛ u ka emable dɔ kɔntrula dn mɔgɔ baden kumaa kɔnɔ mun kɛra sababu ye mɔgɔ duru banana wafɛnɛ mɔgɔ kelen fɛnɛ sara o bolen kɔfɛ ko irisuw ye ataki kɛ u ka vilwɛrɛ kɔntrula nu b'wlko zaporija r zaporija parti dɔ be irusmɛ ktdbe ukrniw t be krniwkoaf koiris ye fapu ey kt ku ye misili den wrdbajigipb kfɛ u ye ataki ariɛ t kɔnɔtɔde fɛnɛkɛ mun kɛra sbabu ye mɔgɔ fdenitrla uka si misili yin frapu kfɛ o bolen kofɛ rusuw ka peresidant vladimir putin k'a to reunion na n'a ka jamana responsabulw dɔ ye a a yira kafo ka ka sorasiw be ka kɔntine ka avanse ukrene kɔnɔna la o bolen kofɛ a a yira kafɔ ko changeman caaman makɛ fɔrɔnw na don o pask ukrniw b ku ka sorasiw rɛtire kabɔ ɔrɔ do l knbabkakɛ minn don k'u ye parti caaman ba de sɔrɔ ko a kɛra sorasi ni minnaw ye u be ka tiɛni cama nado u ka sorasiw kun arabi saudi tura wuri hafi na ka lokaci giga fodo boloda a ka jamana normalmani normal mani wikend na usa weekend natala a uga dugu da ba ko jeda.

Men kamen moun an ta negosyasyon yike Ukrene yon e responsable ou beta Wafene, Oksidant, Jamana Pisanen, Dofvenega E responsable ou beta

nin ye fɛn dey k'a yira k'afɔ e ko diɲɛ monopoli tɛ mɔgɔkelen bolo ko afirikɛnw fɛnɛ kan be ka lamɛn diɲɛ kungobaw la walasa ka se ka kelen ni fɛnw ban kaa b'a ka bonya da afirikɛnw kan wa fɛnɛ u ye proposisiɔn kɛ a b'u analise n'a sɔrɔ a be se ka kɛ sababu ye kelen ka banw ni ɲɔgɔncɛ u suwa ka seeriyalko ye to ya ka tɛmɛ donk u b'u se kɛ walasa ka se ka afirikɛnw ka kuma lamɛn ye tu

En ce moment, il y a une vidéo qu'on j'espère que ça sera se faire bas sur la vidéo, la si cité les n'hésitez pas à mettre en information où vous avec les actualités, que ce soit sur l'Afrique et sur l'Ukraine et la Russie et tout. Enfin, il sur la vidéo, là, barra à vie, il faut mettre en commun, il faut sur la vidéo, là, c'était Cactus, prenez soin de vous, et à la prochaine.